Awniche awni ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli an ta n'o ban kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye sibiri octobre kalo tile 25 san 2025 aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major b'a ta Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko nin don kofɔlen na k'an ka Mali finitigilakaw ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin pick-up dɔ yɛrɛ kɔni ma min kun dogo bɛɛ yiriba dɔw jukɔrɔ Kidali région kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ka nin frappe yɛrɛ kɔni kɛra sebaya ye ka d'a kan k'a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don pick-up in n'a kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen na. Tarata tɛmɛnen octobre kalo tile 21 san 2025 an ka Mali camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni kun taara plainte min tigɛ an ka Mali conseil national de transition ni o ye CNT o membre dɔ yɛrɛ kɔni kan ni o ye Abubakar Sidiki Fɔnba yɛrɛ kɔni ni ale ye CNT commission santé président yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye an ka camion citerne bolila ni olu ye laseli kɛ alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025 k'u taara plainte min tigɛ an ka ni CNT membre yɛrɛ kɔni kama k'o ye plainte yɛrɛ kɔni retiré nka ko min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni camion citerne bolila ninnu kɔni u ka plainte yɛrɛ kɔni bɔ an tɛ o kun lamɛn wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ka sanga ni carburant ko crise min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye an ka Mali feere ni sanniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ale ni an ka jamana tajimafɛn dunna ɲɛmaabaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025 walasa u ka se ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la carburant donni ko la Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 su ne ka dugujɛ alamisa la octobre kalo tile 23 san 2025 ko musomanin fitini dɔ ni ale si bɛ san 15 yɛrɛ de kɔnɔna ko ale ye juruja yɛrɛ kana k'a yɛrɛ faga ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni a ba ye o ma se ka wari yɛrɛ kɔni sɔrɔ walasa ka se ka taa ka inscription yɛrɛ kɔni kɛ lycée la. Arabadon octobre kalo tile 22 san 2025 min yɛrɛ kɔni États-Unis ma olu ye sanction dɔw yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin Russie ka pétrole ko yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni o ko in yɛrɛ kɔni min ye Vladimir Poutine ni o ye Russie jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko États-Unis filɛ ni ka nin sanction min yɛrɛ kɔni ta k'o ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nafaba tɛ sanction yɛrɛ kɔni na k'a tɛna tiɲɛni foyi yɛrɛ kɔni to Russie ka sɔrɔ ko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Cameroun jamana ɲɛmaa ni o ye Paul Biya yɛrɛ kɔni ko ale kɔni ye proposition kɛ a ka opposant ba in yɛrɛ kɔni ni o ye Issa Chiroma yɛrɛ kɔni Paul Biya ye proposition min kɛ ni maa kofɔlen o de yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Cameroun kalata ye ko n'o jaabiw yɛrɛ kɔni bɔra ko n'a fɔra ko min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ye ko ale de ye kalata in yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ ta ko min ye Issa Chiroma a kana na mankan kɛ ko in yɛrɛ kɔni na o la min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya a bɛ ni maa kofɔlen in sugandi ne ka k'a ka premier ministre la mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali finitigilakaw olu cɛsirilen don Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni ye banbaci walima o ye ka olu si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025 ko k'an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni to an ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna na ko ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na k'an ka Mali finitigilakaw ye ni opération ba min yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na o opération yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin pick-up dɔ yɛrɛ de kɔni ma ni ale kun dogon bɛ yiriba dɔw yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la Kidali région kɔnɔna na ko kabini an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ye pick-up kofɔlen dogolen dogocogo ɲuman na yiribaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔ k'u ma ko bila da kelen dara bilen u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ sɛgɛsɛgɛli baara minnu y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni pick-up ye ko banbaci walima olu ta don o yɛrɛ de kɔni kelen an ka Mali finitigilakaw olu labɛn ka frappe gɛrɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin ni pick-up yɛrɛ kɔnɔ wale min kɛra sababu ye ni pick-up yɛrɛ kɔnɔna a kɔnɔfɛnw u bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni kunnafoniya laseli kɛra an ka Mali état-major général des armées
yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale laseli yɛrɛ kɔni kɛ communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni cɛla alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025 wa communiqué in kɔnɔna na état major b'a yira k'a fɔ ko frappe yɛrɛ kɔni kelen ni ka ɲɛsin pick-up kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko pɛrɛnni min kɛra ale ni tasuma mɛnɛba min yɛrɛ kɔni bɔra la o kɛra sababu ni an ka Mali fintigilakaw y'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye carburant ale ni munition yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ de kɔni tun bɛ ni pick-up kofɔlen in kɔnɔna na ka d'a kan ko kabini frappe yɛrɛ kɔni kɛra tasuma mɛnɛba yɛrɛ de kɔni bɔra ni pick-up kofɔlen nin yɛrɛ kɔni olu utiliselen don kosɛbɛ bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se k'u ka logistique walima n'u bɛ t'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni kɛ bamaci wale maaw ka teli ni ka ni pick-up sugu nin yɛrɛ de kɔni ta ka t'u ka ko ninnu kɛ n'a ye ni état major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko an ka Mali fintigilaka fɛn fɛn yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kɛlɛkɛyɔrɔ la k'ale ka danaya bɛ olu bɛɛ lajɛlen kan wa a b'u fo ka cɛsiri ale n'u ka jateminɛ yɛrɛ kɔni na sanga ani wagati ka d'a kan ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ni kuma bɛɛ min an ka Mali fintigilakaw bɛ ka se ka bamaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ka plan jugumanbaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bali kɛli la an ka Mali jamana kɔnɔna na a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔ o de la laɲininen don Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an fɛnɛ k'an ka Mali fintigilakaw dɛmɛ jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔ sanga ani wagati an bɛ se ka u dɛmɛ ni dénonceli yɛrɛ de kɔni kelen n'an bisigara maa min ka ko kɛta yɛrɛ kɔnɔ walima n'an bɛ bamaci walima walima a complice min yɛrɛ kɔni dɔ yɔrɔ min k'a laɲininen don an fɛ an ka wele bila an ka Mali autorités ma joona walasa u bɛ se ka na o opération kɛ wale bɛ kɛ sababu ni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana bɛ sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko bras de fer min yɛrɛ kɔni kun tɛmɛna an ka Mali CNT membre dɔ ni o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale ni an ka jamana camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'a bɛna fɔ u ka fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni bɛ ka sira kura ta an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tile caman fɔɲɔgɔnkɔ ale ni plainte tigɛli yɛrɛ kɔni kama CNT membre in yɛrɛ kɔni contre la an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka syndicat olu ye décision yɛrɛ kɔni ta alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025 k'u kɔni kun taara plainte min tigɛ CNT membre in kama k'u bɛna n'u ka plainte yɛrɛ kɔni bɔ yen nɔ ni décision min yɛrɛ kɔni bɔra an ka chauffeur yɛrɛ kɔni ka syndicat yɔrɔ la o kɛra sababu ni ka maa caman yɛrɛ kɔni dabaliya ba ka d'a kan min yɛrɛ kɔni kun ye syndicat man ye olu y'a yira k'a fɔ wagati tɛmɛnenw na ko an ka CNT membre yɛrɛ kɔni ye ko min fɔ olu ma k'u ti yafa ma ko wa u ka plainte ko in k'u tɛna na a bɔ yɛrɛ kɔni o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni laseli yɛrɛ kɔni kelen k'a fɔ ko syndicat y'u ka plainte yɛrɛ kɔni bɔ o kɛra sababu ni ka maa caman dabaliya ban hakilina jiginna ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni daminɛna video dɔ yɛrɛ de kɔnɔna min carila an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan dɔgɔkun in kɔnɔna na video min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ni ale an ka Mali conseil national de transition ni o ye CNT o membre dɔ don min yɛrɛ kɔni ye CNT commission santé o président yɛrɛ kɔni don video in kɔnɔna na an b'ale yɛrɛ kɔni a bɛ ka kuma dɔw fɔ ni ka ɲɛsin an ka jamana camion citerne bolilaw ma Abubakar Sidiki Fɔnba ye kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ma o de bɛ tali kɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana camion citerne bolila dɔw yɛrɛ kɔni k'olu ye bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni complice ye CNT membre yɛrɛ kɔni kun ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye camion citerne bolila dɔw yɛrɛ kɔni ko kuma dɔw la u b'a kɛ i n'a fɔ k'u ka mobiliw yɛrɛ kɔni tiɲɛna walasa ka se ka u jɔ ka carburant yɛrɛ kɔni feere bamaci wale maaw ma kabini Abubakar Sidiki Fɔnba ka nin video in yɛrɛ kɔni carila bɔlɔlɔsira in yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni an ka jamana camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni kumaw ye olu ladimi kosɛbɛ wa o y'a yira k'a fɔ ko CNT membre in filɛ ni ka min yɛrɛ kɔni fɔ ko kuma jugu don kuma min don maloyala ko don wa nɛni don ni ka ɲɛsin olu ka baara ma ko wa nkalon jugu fɛnɛ yɛrɛ kɔni don min taara ni ka ɲɛsin olu ma camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni ko ɲɔgɔnna kuma yɛrɛ kɔni kun man ka tɛ ka bɔ an ka jamana ɲɔgɔnna responsable yɛrɛ kɔni da kɔnɔ ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni olu camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni k'olu b'u k'u ka baara yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na wa n'olu bɛ t'u ka baara nin yɛrɛ kɔni na a b'i komi olu b'u k'u ni feere yɛrɛ de kɔni k'ali n'a sɔrɔ janw bɛ da olu ɲɛ binkani walew bɛ kɛ ni ka ɲɛsin olu ma fɛn pɛrɛntaw bɛ kɛ duguma olu ɲɛ bamaci wale maaw b'u ka binkani walew kɛ ni ka ɲɛsin olu ma k'ali n'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ko n'a taw ta olu bɛ bɔ ni ka taa carburant yɛrɛ kɔni ta ka don n'a ye jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na a man kan tɛ cogoya si la an ka jamana ni ɲɔgɔnna responsable yɛrɛ kɔni ka kunnafoni ka ɲɛsin olu ma camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu b'u ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni bila danger la Mali ale n'u ka denbayaw tɔgɔ la ko yɛrɛ de kɔni olu tɛ se ka jɛn n'a ye cogoya si la yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ olu ma k'olu ye bamaci wale maaw complice ye ka sanga ni ko in yɛrɛ kɔni polémique fanga bonyanen an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na hali ni siranya yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni camion citerne bolilaw u kana n'u ka menaces
yɛrɛ kɔni bila baara la ni o de ye k'u tɛ mɔbilibaw yɛrɛ kɔni boli bilen k'a fɔ k'u bɛ don ni tajimafɛn yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ka siran ni o ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni siran ɲɛ ye ni Abubakar Sidiki Fɔnba ale bɛ bɔ ni ka yafadeli yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin camion citerne bolo ale ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a yira k'a fɔ k'ale ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ ko kuma in ma faamuya dɔrɔn de ko wa don kelen da kelen a ma deli ka jigin ale kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ an ka jamana camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni mankutu cɛ walima k'u tɔgɔ yɛrɛ kɔni tiɲɛ nka hali n'a sɔrɔ CNT membre yɛrɛ kɔni kun bɔra ni ka video kɛ ka yafadeli yɛrɛ kɔni kɛ a kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye camion citerne bolila nin ka syndicat o y'a yira k'a fɔ k'u tɛ yafa a ma o yɛrɛ de kɔni o kun ye laseli kɛ ko tarata don octobre kalo tile 21 san 2025 k'olu taara plainte yɛrɛ kɔni tigɛ Abubakar Sidiki Fɔnba yɛrɛ kɔni contre la an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɔrɔ la nka kɔni bɛ bali min na alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025 min ye camion citerne bolilaw yɛrɛ kɔni ka syndicat olu bɔra ne ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'u kun ye plainte min yɛrɛ kɔni tigɛ an ka CNT membre yɛrɛ kɔni tɔgɔ la k'u taara u ka plainte yɛrɛ kɔni bɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kun min y'a to syndicat yɛrɛ kɔni taara plainte yɛrɛ kɔni bɔ Abubakar Sidiki Fɔnba yɛrɛ kɔni tɔgɔ la an kɔni tɛ o kun yɛrɛ kɔni dɔn fɔlɔ nka maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ ko n'i y'a ye yɛrɛ kɔni syndicat taara u ka plainte tigɛ k'i bɛ taa sɔrɔ ko suguya caman de don o dɔw bɛ se ka kɛ k'i b'a sɔrɔ syndicat ni Abubakar Sidiki Fɔnba yɛrɛ kɔni kun bɛ kuma ɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛ la dogo la k'a bɛ se ka kɛ fɛnɛ min an ka Mali autorité baw yɛrɛ kɔni olu ye u sen don ko in yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni crise ka o bali jamana kɔnɔna na dɔw ka kɔrɔfɔ la k'a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɔni min ye syndicat maaw yɛrɛ de kɔni olu yɛrɛ de kɔni y'an ŋaniya ta k'a fɔ k'a ka ɲi k'u bɛ ko in yɛrɛ kɔni kɛ kuma yɛrɛ kɔni ka da k'a ko jamana ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka intérêt yɛrɛ de kɔni bɛ o la nin wagati in na an bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali camion citerne bolilaw ka syndicat bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma an b'u fo kosɛbɛ u ka faamuyali ko ɲuman na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka da kan nin wagati yɛrɛ kɔni tɛ kɛlɛkɛ kuma yɛrɛ kɔni a ka kan nin wagati yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ kɔni ye tilali ye an k'an ta ka o yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni carburant ko crise min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025 k'an ka Mali feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo yɛrɛ kɔni ko ale ni an ka Mali jamana pétrole entreprise ka représentant yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye kɛ walasa ka se ka baara dɔw yɛrɛ kɔni kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana ka carburant donni ko yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye feere ni saniko minisiri ale ni jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye olu de ye groupement malien des professionnels du pétrole ni o ye GNPP maaw ye ale ni groupement professionnel du pétrole ni o ye GPP maaw yɛrɛ kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ ko ninnu yɛrɛ de kɔni ni feere ni saniko minisiri ye ɲɔgɔn ye kɛ ni dɔn ko fɔli in na kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tɛmɛna minisiri ni jɛkulu ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o kumaɲɔgɔnya ni yɛrɛ kɔni kun bɛ ka boli min yɛrɛ kɔni kan o de ye jamana ka carburant donni ko lahalaya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ni fɛɛrɛlaɲiniw yɛrɛ kɔni na cogo min yɛrɛ kɔni ye carburant ye ale kɔni ka sɔrɔ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen la sanga ani wagati min ye carburant ko dɛsɛ dangakari o la teliya la feere ni saniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo yɛrɛ kɔni ale ye foliba kɛ kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko baara minnu yɛrɛ kɔni bilala sen ka dɔɔni walasa carburant ko crise in ka o ko yɛrɛ kɔni ban ko baara ninnu yɛrɛ kɔni labaarali ko ye ale nimisi wasa kosɛbɛ ko wa o baara minnu yɛrɛ kɔni bilala sen kan maa o maa yɛrɛ kɔni sen bɛ don nin baara in yɛrɛ kɔni labilala sen kan ko olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u sen don baara in na o yɛrɛ de kɔni a bɛ o maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ u ka cɛsiri la o baara in kɔnɔna na ni fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni latigɛra sen kan an ka Mali feere ni saniko minisiri ni an ka jɛkulu ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la o kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa carburant donni yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na cogo min ka o ko améliorer kosɛbɛ ale min yɛrɛ kɔni ye carburant n'a nana jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ka tila tilennenya ale ni jɛlenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛnɛ ko baara minnu yɛrɛ kɔni bilalen filɛ nin sen kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'a sera ka labaara cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na k'a bɛ kɛ sababu ye ni fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka latigɛ walasa carburant ko gɛlɛya min bɛ jamana kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka dankari o la yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye o fɛɛrɛ ninnu ye ko ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni bɛ don o kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana tajimafɛn donbaga jɛkulu ni yɛrɛ kɔni ko olu ni feere ni saniko minisiri yɛrɛ kɔni tilalen k'u ka ɲɔgɔn ye la bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u nimisi wasara kosɛbɛ ni ɲɔgɔn ye na ka da kan k'u sera ka baara kɛ fɛnba dɔw yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye feere ni saniko minisiri n'o ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko min an ka Mali autorité ye k'u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa min yɛrɛ kɔni ye carburant o ka don jamana kɔnɔna na sanga ani wagati
Ko araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 su ni ka dugu jɛ alamisa la octobre kalo tile 23 san 2025 ko musomanin dɔ ni ale si kun bɛ san 15 yɛrɛ kɔnɔna ko nin ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni ye juruja a kana ni ka a yɛrɛ faga yɛrɛ kɔni wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka o ka quartier sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila deuil la ko min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ni musomanin san 15 yɛrɛ kɔni ye juruja yɛrɛ kana ni ka a yɛrɛ faga yɛrɛ kɔni ko o kun yɛrɛ de kɔni min ye musomanin yɛrɛ kɔni ba ye ko wari kun tɛ a bolo ni ka musomanin yɛrɛ kɔni ka lycée wariw sara ko ni musomanin san 15 yɛrɛ kɔni ale tɔɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni ye defu yɛrɛ kɔni sɔrɔ komi olu yɛrɛ kɔni ye defu sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni nana taa lycée yɛrɛ kɔni na wari de kɔni kelen ni musomanin yɛrɛ kɔni a kun ye a ba yɛrɛ kɔni teri ko ba yɛrɛ kɔni k'a lajɛ ni ka ale tɔgɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn lycée yɛrɛ kɔni na hali n'a sɔrɔ defu yɛrɛ kɔni diplôme tɛ a bolo ko la ko san 2026 defu examen yɛrɛ kɔni na ko a bɛ o kɛ ni candidat libre yɛrɛ de kɔni ko nka walasa ni musomanin yɛrɛ kɔni kun ka se ka taa a tɔgɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn lycée dɔ yɛrɛ kɔni na walasa kɔfɛ a bɛ defu yɛrɛ kɔni kɛ ni CEL yɛrɛ kɔni o lycée man yɛrɛ kɔni y'a laɲini ba yɛrɛ kɔni fɛ ko inscription ko yɛrɛ kɔni na ko fo ba ka 30 de sara nka min yɛrɛ kɔni musomanin bɛɛ ale ma se ka 30 in yɛrɛ kɔni sɔrɔ walasa ka se ka taa o di école man ma cogo min den yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa lycée la ko musomanin san 15 yɛrɛ kɔni bɔlen nin ko yɛrɛ kɔni kalama o digira la yɛrɛ kɔni wa dusukasi de bonyana ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ wagati min bɛɛ yɛrɛ kɔni dalen don ale taara juruja yɛrɛ ka na ne ka a yɛrɛ nin kɛnɛ karaba ko kabini bɔtara kɛ ni musomanin ko fɔlen yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ jurujalen don a kana yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni somɔgɔw y'u teliya jɔnni k'a ta ka taa n'a ye sugu ni kɔ CCRF yɛrɛ kɔni na ko nka o bɛ taa n'a ye wagati min na yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ ni maa ko fɔlen yɛrɛ kɔni kun ni bɔra la ka ban a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni musomanin san 15 yɛrɛ kɔni ka yɛrɛ faga in kɛra sababu ni ka mayamugukaw caman yɛrɛ kɔni bila deuil yɛrɛ kɔni na ka da kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ko yɛrɛ kɔni kɛmɛ dusuma kasi ko bɛɛ ni maa nin bolo a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka baarabara dali yɛrɛ kɔni nɔgɔya ye an ma profiter ni yɛrɛ kɔni fɛ ne ka ladilikan di bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko yɛrɛ kɔni mana gɛlɛya cogo cogo i k'a dɔn k'a fɔ ko saya yɛrɛ kɔni t'a ɲɛ yɛrɛ kɔni kuma bɛ wari yɛrɛ kɔni tɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ taa i tɔgɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn lycée walima i diya école so yɛrɛ kɔni na ni o cas nin yɛrɛ kɔni kɛra i b'i cɛsiri de n'i ka kalan yɛrɛ kɔni kɛ n'i se ye sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Russie jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025 Russie jamana ɲɛmaa n'o ye Vladimir Poutine ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko États-Unis yɛrɛ kɔni ye sanction minnu ta ne ka ɲɛsin Russie ka pétrole yɛrɛ kɔni ma ko sanction nin yɛrɛ kɔni ye sanction gɛlɛnw ye ko sanction nin yɛrɛ kɔni tɛna na kojugu caman yɛrɛ lase Russie yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ ko ma Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa hali n'a sɔrɔ ale kun ye laseli kɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko ɲɔgɔn ye min kun kan ka tɛmɛ ale yɛrɛ kɔni ni Vladimir Poutine ni ɲɔgɔn cɛ la Budapest yɛrɛ kɔni ko o ko in yɛrɛ kɔni ma bɔ o n'a ta min yɛrɛ kɔni Vladimir Poutine ale y'a jira k'a fɔ k'a kɔni ka d'ale ye kuma ɲɔgɔnya ka continuer Russie ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la o n'a ta a bɛ kangadaba kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye u ka missile tomahawk yɛrɛ kɔni o kana na di Ukraine ma Vladimir Poutine ka kɔrɔfɔla ko araba tɛmɛnen octobre kalo tile 22 san 2025 ko États-Unis ye sanction minnu ta ne ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ka pétrole ko yɛrɛ kɔni ma ko sanction ni ye sanction gɛlɛmanw ye ko wa kɔlɔlɔ damadɔni yɛrɛ kɔni bɛ se ka ye sanction na ko nka o n'a ta ko min ye Russie yɛrɛ kɔni ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni ko sanction ye tɛna na fɛn gɛlɛman foyi yɛrɛ kɔni se o ma États-Unis ye ni sanction yɛrɛ kɔni ta ne ka ɲɛsin Russie ka carburant ko entreprise ba fila yɛrɛ de kɔni ma ni o ye Rosneft ni Lukoil yɛrɛ kɔni ye wa kabini Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa kabini ale yɛrɛ kɔni na États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni na ni ye ale ka sanction jugumanba fɔlɔ yɛrɛ de kɔni tali ne ka ɲɛsin Russie ma wa alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 23 san 2025 min ye Vladimir Poutine ale y'a jira k'a fɔ ko États-Unis filɛ ne ka nin sanction min yɛrɛ kɔni ta ne ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma k'o kɛ kun de walasa ka se ka pression baw yɛrɛ kɔni kɛ Russie kan ko nka jamana walima jamana kɔnɔden minnu bɛ yen ko olu bɛ u yɛrɛ bonya yɛrɛ kɔni ko ɲanijɛ wuli yɛrɛ kɔni cɛ i t'olu ye ka ni ɲɔgɔnna décision yɛrɛ kɔni ta ni cogoya la wa a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Russie ka pétrole ko yɛrɛ kɔni k'olu hakili sigilen don wa olu b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ kɔni tɛna foyi kɛ olu la Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko Russie ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ko diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa si tɛ se ka o nɔna bila k'a tɛ se ka kɛ cogoya si la yɛrɛ wa y'a jira k'a fɔ k'a y'a mɛn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye ko ale ni Vladimir Poutine kun bɛna ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛ Budapest ko min yɛrɛ kɔni
Donald Trump k'a ye o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni reporté aw yɛrɛ kɔni na a bɛ sinsin ka kosɛbɛ ko kuma ɲɔgɔnya ka fusa ni fɔɲɔgɔn kɔni kɛlɛ yɛrɛ kɔni k'ale kɔni b'a laɲini États-Unis maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka kuma ɲɔgɔnya sɛbɛnw yɛrɛ kɔni ta u ni ɲɔgɔn cɛla la nka n'a ta min yɛrɛ kɔni Vladimir Poutine a bɛ kan ka da ko kura kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ma ko u k'u jija yɛrɛ kɔni min ye missile tomahawk yɛrɛ kɔni o kana na di Ukraine ma cogoya si la wa y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ko n'u kɔni ye nin missile kofɔli ninnu di Ukraine yɛrɛ kɔni ma ko bɛna kɛ sababu ni kɛlɛ min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la ka o ko tɔ juguya kosɛbɛ Irisi jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la ko ni ɲɔgɔnna missile nin yɛrɛ kɔni utilisera Ukraine fɛ walasa ka se ka ko jugu yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Irisi ma ko diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko Irisi fɛnɛ bɛna jaabi min kɛ ne ka ɲɛsin o ko yɛrɛ kɔni ma ko jaabi min bɛ juguya kosɛbɛ k'a bɛ ka o yɛrɛ kɔni fɔ de ko ɲɛtɛ ni olu kɔni ye jaabi kɛ ne ka ɲɛsin Ukraine ka nin ko yɛrɛ kɔni ma ko jaabi bɛ kɛ dabalibanko ye fo bɛɛ lajɛlen b'i jɔ k'a lajɛ ko yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ye États-Unis k'a k'i hakili jagabɔ ko ɲuman ɲɔgɔn ka nin ɲɔgɔnna missile yɛrɛ kɔni ta k'a b'o di Ukraine ma nka dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni min ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye ni o ye Volodymyr Zelensky ale kɔni taara États-Unis jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa Donald Trump yɛrɛ kɔni la convaincre ko min ye Donald Trump k'a ka missile tomahawk yɛrɛ kɔni di Ukraine ma nka min yɛrɛ kɔni Volodymyr Zelensky ale ma se ka États-Unis yɛrɛ kɔni la convaincre nin ko in yɛrɛ kɔni na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi su y'a yira k'a fɔ ko États-Unis ye nin sanction minnu ta ni ka ɲɛsin olu ma k'a tɛna na tiɲɛni foyi don olu ka jamana kan sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni na ɔ n'a ta a bɛ kan ka da yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma ko min ye missile tomahawk yɛrɛ kɔni o dili ko Ukraine ma ko k'u hakili jagabɔ ko in na ka ɲɛ kosɛbɛ ka d'a kan ko n'u kɔni ye nin missile in di ko Ukraine fɛnɛ ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko min ye Russie ka jaabi ye k'a kɔni bɛ kɛ jaabi jugumanba ye fo bɛɛ lajɛlen b'i sigi ni k'i ɲɛ waga k'a ko lajɛ de kunnafonidila maa dɔw yɛrɛ kɔni ni o ye Jeune Afrique maaw ye olu kɔni ye laseli kɛ k'u ye kunnafoniya dɔ fɛnɛ sɔrɔ source dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la source minnu y'a yir'u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ni ale ye Cameroun jamana ɲɛmaa bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kɔni ye proposition dɔ kɛ a ka opposant ba ye ni o ye Issa Chiroma yɛrɛ kɔni ko Paul Biya yɛrɛ kɔni ye proposition min yɛrɛ kɔni kɛ a ka opposant ba yɛrɛ kɔni o de ye ko min yɛrɛ kɔni Issa Chiroma ye ko ni kalata in yɛrɛ kɔni jaabiw yɛrɛ kɔni bɔra n'a yira la k'a fɔ ko min ye Paul Biya k'ale de ye ɲɛmɔgɔya sɔrɔ kalata in yɛrɛ kɔni na ko Issa Chiroma yɛrɛ kɔni kana na kɛlɛ kɛ ko in yɛrɛ kɔni na ko n'o kɛra min ye Paul Biya k'ale bɛ Issa Chiroma yɛrɛ kɔni sugandi ne ka kɛ a ka premier ministre ye ni kunnafonidila maa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kabini Cameroun commission électorale maaw yɛrɛ kɔni bɔra ne k'a yira k'a fɔ ko kalata in yɛrɛ kɔni baara la ko min ye Paul Biya k'ale yɛrɛ de kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra min yɛrɛ kɔni ye Paul Biya ni Issa Chiroma yɛrɛ kɔni k'olu commencera ne ka kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ko min ye Paul Biya ni Issa Chiroma yɛrɛ kɔni k'u ma ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ kɔni nka u ye intermédiaire yɛrɛ de kɔni don u ni ɲɔgɔn cɛla la ko min yɛrɛ kɔni ye Cameroun région du Nord yɛrɛ kɔni gouverneur ko min ye Paul Biya a ye o yɛrɛ de kɔni sugandi ne ka kɛ a ka ciden yɛrɛ kɔni Issa Chiroma ma ko Paul Biya ye premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ de kɔni proposition kɛ Issa Chiroma la ko a ma dan o dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma a y'a yira Issa Chiroma la fɛnɛ ne k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko ni Issa Chiroma yɛrɛ kɔni sɔnna ale ka kuma yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ Issa Chiroma yɛrɛ kɔni ka partisan dɔw yɛrɛ kɔni a bɛ promotion di olu ma gouvernement kɔnɔna na ko ale bɛ o bɛɛ kɛ Issa Chiroma yɛrɛ kɔni nka o ko seginni yɛrɛ kɔni na Issa Chiroma fɛnɛ b'i jija yɛrɛ kɔni ni jaabi labanw yɛrɛ kɔni bɔra min kɔni b'a yira k'a fɔ ko min ye Paul Biya ko ale de ye Cameroun fanga yɛrɛ kɔni ta ko min ye Issa Chiroma yɛrɛ kɔni a kana na mankan kɛ ko in na ko Paul Biya ye nin proposition min yɛrɛ kɔni kɛ a ka opposant ba in yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye Cameroun diplomate étranger yɛrɛ kɔni k'u caman ye Paul Biya yɛrɛ kɔni fo nin ko in na kosɛbɛ ka da kan o y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min ye Paul Biya a bɛ fɛ nin fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni ka kɛ basigi kɔnɔna na kɛlɛ kana na bɔ a la nka Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Issa Chiroma yɛrɛ kɔni ma sɔn Paul Biya ka nin proposition in ma k'a yira k'a fɔ k'a tɛ sɔn a ma cogoya si la ko Issa Chiroma mago bɛ fɛn fɛn la yɛrɛ kɔni o de ye ko kalata in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jaabi yɛrɛ kɔni tiɲɛ min k'o de ka cari jamana kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bɛɛ lajɛlen kɔni sigin bɛ ni ka Cameroun conseil constitutionnel maaw yɛrɛ de kɔni kɔnɔ ka da kan ni olu yɛrɛ kɔni bɔra ni ka résultat labanw yɛrɛ kɔni bɔ ni o kɔni kɛra o de b'a yira k'a fɔ k'o tigi yɛrɛ de kɔni sugandira a yɛrɛ la k'a fɔ ko min ye Cameroun conseil constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni ko ɲani octobre kalo tile 26 nata in na walima octobre kalo tile 26 don yɛrɛ kɔni k'u kan ka bɔ ni ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ ko in na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma